kanubaga kelenkelenna bɛɛ lajɛlen foli ni wagati in na an b'a fɔ aw bisimila aw ka jɛmukan mandi kɛnɛ kan ni o ye ça s'exprime o y'a fɔ ka kuma di aw ma aw ka hakilinataw fɔ gɛlɛya min bɛ aw kan n'an bɛ dakun ta ka nɛgɛjuru sira labila aw bɛ weleliw kɛ ka hakilinataw di o kan ka da tulo kan ka fɔ an ka bi jɛmukan dakun bɛ tali kɛ mun kan o de an y'a ye k'a fɔ an bɛ wagati laban minɛ ko sisan muso bɛɛ lajɛlen folen don musolaka bɛɛ lajɛlen cɛsirilen don wa muso cɛsirilen kelenkelenna bɛɛ lajɛlen folen don nin yɔrɔ in na ni plateau in kan an y'a ye k'a fɔ an ka dakun bɛ tali kɛ min kan o de ye muso minnu bɛ kunnafonidi kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye journaliste musow ye u ka baara kɛcogo ani u ka foyew minnu furulen don a bɛ baara a bɛ kɛ cogo di baara ninnu bɛ kɛ cogo di n'a ma ɲɛ k'a fɔ kunnafonidi baara a ma nɔgɔ pression b'a la wagati t'a la fosi t'a la o n'a ɲɔgɔnna caman o de ye an ka bi jɛmukan dakun ye n'an bɛna nɛgɛjuru sira labila sɔɔni aw fana bɛ weleliw kɛ k'aw hakilinataw di a kan o hukumu kɔnɔna na an taara se maaba dɔ ma ale tɛ maa dogolen kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoni di hukumu kɔnɔna na an n'ale de bɛna jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ jɛmukan dakun kan ni ale de ye ɲaɲa alu tarawele journaliste don an ka kunnafoni di soba yɛrɛ la ni o ye ORTM ye i ni ɲantuma patron Abibatu i yɛrɛ ni ɲantuma ani an lamɛnbagaw an'an lajɛbagaw n'u ko k'u bɛɛ ni tile i b'a sɔrɔ dɔw sigilen bɛ dumunikɛla ka ban u bɛ dɔw bɛ dumuni bɔla ka ban donc k'u ka dɔɔni bila an ɲɛ mais u k'u sigi u k'a lajɛ ala sɔnna an b'i fo kosɛbɛ an y'i wele i ma gɛlɛya don a la i nana an ka wele jaabi i bɛna ɲɛfɔli minnu kɛ faamuyali bɛ se ka sɔrɔ maa caman bɛ yen nɔ u bɛ muso caman ye telew kɔfɛ u bɛ u kumakanw mɛn radio la u b'a fɔ ninnu bɛ nin baara ninnu na u bɛ a kɛ cogo di walima u furulen don wa walima den b'u bolo wa u n'a ɲɔgɔnna caman maa caman kunna sirilen don a la an bɛna maa caman kunnafoni o hukumu kɔnɔna na a bɛna faamuyali caman fana sɔrɔ o de la an taara se ɲɛ yɛrɛ ma ale bɛ se ka walawalali caman k'a la bari ale b'a domaine kɔnɔna na an b'a fɔ tuguni i ni ɲantuma merci beaucoup invitation diyara n ye aw yɛrɛ ni ci ni foli minɛ i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna i yɛrɛ ye baara in kanu cogo di ka don a la fɔlɔ yani an bɛ don dakun yɛrɛ kɔnɔna la bon yani an ka taga ɲɛfɛ je tiens ka bɛɛ fo n ye foli se an lajɛbagaw ma mais n bɛ foli di production mɔgɔw ma parce que aw ka choix in ka teli ne la kun b'a la ça veut dire que ni na kanu dɔ bɛ yen nɔ ani an bɛ ka baara min fɛnɛ kɛ donc aw kɛlen don ka reconnaissance dɔ bɛ yen nɔ k'a fɔ a ɲɛ bɛ nin domaine na peut-être n'ale nana a bɛ se k'a ɲɛfɔ donc ne ka foli belebeleba bɛ Chérif Fila mɔgɔw y'o la équipe de production ani ka coordinateur n b'a fo kosɛbɛ pour la confiance ani mɔgɔ o mɔgɔ bolo bɛ baara la bi sɔgɔmada in na pour que émission in ka diya pour que nɛgɛjuru ka bila lumière ka ɲa anw yɛrɛ cɛ ka ɲa mɔgɔw k'anw ye donc n bɛ bɛɛ fo donc ne ye journaliste de ye ne bɛ baara kɛ ORTM na n'o y'an ka télévision soba ye ne tɔgɔ ɲaɲa Alu Traoré j'ai des enfants je suis dans un foyer ni baara in daminɛ peut-être j'ai aujourd'hui an bɛ se k'a fɔ san mugan carrière n'o sɔrɔ ka ban parce que ne donna la k'an to denmisɛnniya la dɔɔni denmisɛnniya kɔrɔ ye nin depuis n bɛ étude la ne tun bɛ taga organe de presse la n y'a daminɛ n bɛ taa l'essor la bon i b'i to école la u b'a fɔ ko ni théorie bɛ ka kɛ école la n'i bɛ sɛbɛnni na k'i ka taga aw bɛ min sɛbɛn i ka taga lajɛ terrain a bɛ kɛ cogoya min na donc ne ye opportunité sɔrɔ ka taga organe de presse la depuis n bɛ kalandenya la donc tilalen kalan fɛnɛ la n taara kalan wɛrɛw kɛ yɔrɔ wɛrɛw la mais toujours est-il que n bɛ taa pratique na organe de presse kɔnɔna la donc n seginnen gɛlɛyaba ma don a la kosɛbɛ parce que ni million mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn dɔn ka ban donc n tora l'essor in na mais n ye n to l'essor la n nana radio Mali la parce que j'ai vu que l'essor la o ye sɛbɛnni de ne dun bɛ fɛ ka n ka kɔrɔfɔ caman tɛngu musolakaw la ani denmisɛnninw la mais je me suis rendu compte que mɔgɔw tɛ lecture bɛrɛ kɛ donc bon ne ko ne bɛ n ka baara in ye pour que ka mɔgɔw hakili yɛlɛ hakili yɛrɛ kɔrɔ ye min ye ka fɛn ɲɛf'u ye ka ɲa pour que u k'a faamuya k'a fɔ a jɔyɔrɔ dɔ b'ulu yɛrɛ fɛnɛ la jamanajɔ la parce que an ka baara in tagabolo y'o de donc ne bɛ taga ne bɛ taa radio la n'i taara kuma daminɛ n ko mɔgɔw u bɛ se k'i n'u lamɛn u b'i faamuya yɔrɔnin kelen ne tagacogo filɛ nin ye ORTM na donc an sera ORTM na an ye baara daminɛ chaîne 2 la an t'o la comme ORTM na n'i bɛ yen i bɛ radio kɛ i bɛ télé kɛ an t'o la an ye télé fɛnɛ kɛ fo kana bɔ télé la
donc ka journal présenté un reportage que donc beau de la fonflé ni romina donc je peux dire que nya fo ni sam en carrière be non et puis bara ni ya kanu parce que ni barik mbake mais ni bak me tobli ni ke bo tobli ni tere tobli anga fa tobli voilà la première émission culinaire wertem ka ni badiou animé Amiso Traoré ala hinala be nema so bibina donc aka tournage bek me ke so donc aka caméraman mena mon éclairagiste mon micro donc il y avait tout un monde qui était autour d'elle bon ni lumière mena doron ni rebak me position ta be kuma mon ke mo wi abe kuma ni fulin kurado be so mon rebu ka foye la so kanga mena chuka me che kanga mena chuka mena demso nu kanga la dun chuka mina belle famille kanga mena chuka mina donc ni fitin na ma ko mini beri donc peut-être de tourner rakil la ni fena go bom fena bin baranke bon c'est vrai que ni mana tobi la me ko te konti su tobi la men jija mais abia radio barani voilà un peu abi femme là kadu ya tete mo ka ki ibala dige kuke ami kala di mante sataina mi seno ni ko se aya metenala ya fa de reference na tenela problème futala chidu abi fudu wala le na ko sebe e dem da ko yere ni ube talike muso munu furulenu ni ube ni bara ifana pratique ni o journalisme a de kun ka bon ko sebe bari a bara fleni wati kotala mako be se ka joila wakati bela jelena amano odoni ali voyage ube se ka sorala yalma ni bara ani furu abe se ka jongle ni ona to di ere hakilla bon il y a faut tu amina a hagelen mais kube ni folie de ani ñogon family ni mo ni ñogon ko natiki ya donc a foko ni ko ko ñanama bayibulu et puis face au bara de fenedo parce que moi je me dis qu'on veut face au bara de fenela et ni ta fleni tanto ni nga barada no asoro ni chebe ñogondo ni furu ñogon na bi ñogondo donc ay a don ni baran fait parce que ni na nga kalon be ke ñogon fait donc depuis ni nga kalana ko na ba do ko ni baran kanu meni la donc na man de mala ta chini quoi c'est vrai que do la a gele parce que am tout mu be ke téléphone na ibika barakela wuli sunu bi de me barala awoni laika la wa ni poivron kala wa ni taworten so chaman sorula parce que ba soron amora reportage la montage ba ambulu il makla montage la ou ba soro journal bibulu ou du sofana tobi eri ete no donc ba soro bon mon kan ki bulu mun bi de malo ou fenete no ou difficulté mun mais moi ne a fok mabe baran anya kan mais anya dukono na fene kan donc ebe bi organiser comme mo ni pour que mo do ka ki bulu mabe mo do bu dukono bon moi je peux dire que mbalma obe kan demo la ko sebe voilà donc ni cousine do te yoro la tanti koroba do be no u be fianka donc ba fo anya te non duina boni semaine kono nya be antenne sura fana to bi erute ka nya na do na boy ko la tiki mais on be no me nya de parce que nya be faso baraka bon na ni furu no refane o fana o famia ko sebe na refane bi se kan munke aboke quoi voilà donc okuma da ni gonche na okuma na ni gonche ra ni famia ube ya fo chukwa mina barab shi na chu na da lebi ga sagita ki taraso mais boto la ga rédacteur en chef bi wele ko ay reportage ni chuna e ka tanna bon ni ga sagita ka to reportage le ma ngoni bi ke so ka fo ni mina le mais ni chuna tanto bon manga mi modi law mais ni téléphone ta ka fo nit na se ga dum juna mina le men baran chuna donc ni be ke retard la bi est-ce que be fenete familial voilà donc on va communiquer quoi de communication oui c'est na alai ekunaja e ka compagnie o kera mo familiali ayi famia an kum konana me dobe no uluba fo were muso de publique ni o kasugu na sisa c'est ka gérer tout de era hakili o fene ka chama fene bambulu non parce que j'ai des collègues muso do be no wa fo ku bu ko publique ke yonu ko bo tellement barin kanum bula be feka ke erla barake là tout est une question d'organisation donc tout le que chauffe ba blain non donc nous de boutake nous va tout bi sur ma région on va que thermosique on va si en fait non seulement on veut faire plaisir à un téléspectateur ou à un baraqueur mais on peut faire un chaîne fait tout nous quoi de parce qu'on fait un fou pour kama moi de faire une soirée au be ferredi bon
donc au cas dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ dɔw ko k'u b'u ta dilan u b'a kɛ thermos kɔnɔ dɔw b'u ta dilan u b'a don glace la a bɛ kalaya dɔrɔn a bɛ sigi tabali la donc nin de y'a dilan donc ni kɔkɛ n'a bɛna don a kɔnɔ b'a dɔn a muso de y'a dilan voilà bɛɛ n'i ta gérer cogo don quoi les baara modèle ninnu fana na surtout a voyager lama pression ka bon ni i bɛnna duba modèle dɔ ma buramuso bɛ yen nɔ nimɔgɔninw bɛ yen nɔ a ma nɔgɔn ni o cas sugu ninnu nana i ni cɛ bɛnna ka o y'a faamu mais voyage bɛ a la o ni o pression sugu ninnu nana i bɛ se ka o gérer cogo di e yɛrɛ ka faamuya la bon o bɛ dépend fɛnɛ i ni buramuso ka rapport bɛ cogoya min na c'est que i ye voyage fɔ i cɛ ye cogo cogo n'o y'a sɔrɔ i buramuso i bɛ duba kɔnɔna la i b'a dɔn k'a fɔ ko tâche dɔw yelen b'e la e de fɛnɛ bɛ gɛrɛ i buramuso la i bɛ taa ɲɛfɔ a ye tanti nin voyage in ne kan ka taa nin na donc pour k'a ka faamuya parce que o b'a sɔrɔ i buramuso in fɛnɛ filɛ nin ye denw de b'a fɛnɛ bolo a denw fɛnɛ bɛ baarakɛyɔrɔ dɔw de la donc exigence dɔw b'a la fo ni ko k'i tɛ taa dugu la fo ni cɛ yɛrɛ ko dugutaga kɔni t'a la bon o dun tɛ se ka bɔ a la parce que baarakɛyɔrɔ taabolo fɛnɛ y'o ye donc moi je privilégie tout le temps la communication pour que aw ka kuma aw ka faamuyali kɛ a kana cun cunni de bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ u b'a fɔ ko bonyama k'alo la bon c'est vrai que voyage dɔw bɛ cun mais hali o fɔcogo de b'o fɛnɛ la an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛn an bɛ ɲɔgɔn faamuya a bɛ taa fɔ a ye nin cunna ne kan ne kan ka taa nin na donc ni nimɔgɔnin dɔ bɛnn'a la o bɛ n ka tobili kɛ ou bien n ka baara mɔgɔ min bɛ n dɛmɛ ka baara kɛ o tigi bɛ yen nɔ o bɛ ne ka ga ta aw bɛ bɛn a la moi je crois à bien kan ka kɛ ten ko bɛ bɛnkan ye ani fɔcogo ani bonya min kɛra a la mais o y'a ye ni faamuya aw bɛɛ faamuyalen don i ka famille faamuyalen don e yɛrɛ fana faamuyalen don mais mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ a ɲɛɲini yɛrɛ ni o cas sugu nana o gɛlɛya modèle mana na sisan e yɛrɛ bolo sisan e bɛ se k'o gérer cogo di a bɛ est-ce que muso journaliste bɛ se ka to du kɔnɔ o la kuma bɛ yen donc sisan mɔgɔ min bɛ ka taa muso journaliste ta o tigi de b'o jateminɛ sisan anw ka du tabiyaw bɛ tan o ni nin ka baara tɛ se ka bɛn donc furu bɛ gɛlɛya dɛ mais n'i ka di cɛ ye cɛ ka di ye awɔ cɛ de bɛ i jija sisan ka taa fɔ dukɔnɔmɔgɔw ye ne bɛ ka taa journaliste muso ta a ma nɔgɔn koyi ninnu tɛ kɛ yɛrɛ o tɛ e yɛrɛ ka caya donc komi a ni na kanu bɛ ne la aw bɛ ne dɛmɛ pour que ne ni muso in ka bɛn o responsabilité bɛ cɛ fɛnɛ bolo o ye ne hakilinata ye aw yɛrɛ kan k'o yɔrɔnin faamu o walawala cogo min na an b'aw bɛɛ fo halisa an bɛ to ɲininkali jaabi kɔnɔna na ni baarayɔrɔ ye parce que journalisme a ma nɔgɔn ka sabu kɛ pression caman b'a la ni o ye sɛbɛnni yɛrɛ i yɛrɛ kuma n'o yɔrɔ kan kunkolola baaraw de don a ma nɔgɔn ni baara pression bonyani kan denbaya fana bɛ yen i taara denbaya fana na famille bɛ se ka gérer cogo di i bɛ se k'i cɛ minɛ cogo di o wagati ninnu na i bɔra so baarayɔrɔ la ni pression dɔ ye denmisɛnninw fana bɛ yen e yɛrɛ hakili la famille bɛ se ka minɛ cogo di pression kɔnɔ ayi pression kɛra cogo o cogo mɔgɔ kelen tɛ pression gérer par exemple ne b'a dɔn ne ka baara in kɔnɔna la ne cɛ bɛ ne dɛmɛ kosɛbɛ n ka baara tagabolo ɲuman na donc pression kɛra ne la cogo o cogo ne bɛ téléphone ta ou bien ne sera so ne b'a fɔ a ye nin kɛra bi nin fɔra bi e yɛrɛ hakilinata ye min ye ale ni ne de bɛ pression in gérer ɲɔgɔn fɛ o y'a sɔrɔ famille pression de bɛ yen nɔ mais n'o y'a sɔrɔ baarakɛyɔrɔ ta in binnen bɛ ne kan tantɔ ale ni ne de b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ o ne kelen tɛ o ne bɛ tile k'a fɔ ni tɔgɔ ni jamu kɛr'i la ni jama bolili kɔ k'a yir'i la k'a fɔ i bɛ fɛn min n'a ɲɛna ne kelen tɛ o il y a toute une équipe qui est derrière moi non seulement mes collègues de bureau bɛ yen nɔ mais je sais que j'ai le soutien de mon mari qui m'aide beaucoup dans ce que je fais donc i ɲɛ bɛ pression in na tantɔ ale de b'i dɛmɛ aw bɛ pression in jigin ɲɔgɔn fɛ n'aw tilala baara pression jiginni na sokɔnɔna ta in n'o bɛ yen nɔ e kan ka min kɛ o b'o kɛ mais ale jɔyɔrɔ dɔ b'ale yɛrɛ fɛnɛ na yen nɔ ale tɛna sɔn du bɛɛ pression ka di yɛrɛ fɛnɛ kan o denmisɛnninw ka fɛn dɔw bɛ yen nɔ ale b'o gérer a ma se olu dɔw ka ɲɛfɛ kini nana ka bɔ baarakɛyɔrɔ la o bɛ fɛ e de b'a fɔ a bɛ tan o b'a sɔrɔ ale yɛrɛ y'o ɲɛnabɔ voilà tout est une question de communication fo ka émission in ban bi n b'o de f'i ye yan nɔ bi a banna an bɛ communication yɛrɛ de domaine na fana nka i bɛ se k'o fɔ sisan yanni denmisɛnninw ka na cɛ bɛ se k'o yanni i ka na cɛ bɛ se ka denmisɛnninw ta gérer o hukumu kɔnɔna na mais ni e ni cɛ bɛɛ bɛ o domaine kɔnɔna na denmisɛnninw bɛ yen nɔ a mana kɛ cogo o cogo bɛɛ b'a fɔ denmisɛnninw ka éducation
éducation basée muso ni au cas où bien non c'est ça denmisɛnnin ta bɛ se ka gérer cogo dɔ la bon denmisɛnnin bon on la mona dumuni kɔnɔna la c'est vrai que i ba bɛ dɔ kɛ mais bɛɛ bɛ dɔ kɛ en tante y'o kɛ en tonton y'o kɛ sigiɲɔgɔnw y'o kɛ donc bi min na peut-être mon modèle tɛ yen nɔ mais moi je crois toujours à ce modèle là c'est que je me dis que ne kelen da tɛ n den ka éducation na école jɔyɔrɔ b'a la prof jɔyɔrɔ b'a la voisin minnu b'i la olu jɔyɔrɔ b'a la et hali bɛ personnel d'appui minnu ta sokɔnɔna la jɔyɔrɔ dɔ b'u la i denw ka éducation na donc a bɛɛ tɛ ne bɛ dɔ f'u ye c'est vrai que ba ye repère ne bɛ dɔ kɛ ne cɛ bɛ dɔ kɛ ne buramuso bɛ dɔ kɛ ne parents bɛ dɔ kɛ bɛɛ de bɛ dɔ kɛ mɔgɔ kelen tɛ se ka den éduquer bon ne ka modèle y'o ye donc k'a fɔ ko ne kelen dɔrɔn de bɛna a bɛɛ ɲɛnabɔ ne kelen t'a ɲɛnabɔ personnel d'appui min bɛ ne bolo ne yɛrɛ ka npogotiginin 2 bɛ ne bolo yen nɔ n ka cɛmanin dɔ bɛ yen a ka dɔgɔn olu b'a minɛ i n'a fɔ segin t'a dɔn n b'a fɔ i n'a fɔ dɔgɔnin n'a y'a kɛ n'a ma ɲɛ u b'a fɔ a ye tantɔ tɛ u b'a kɔ quoi u bɛ n dɛmɛ a la quoi parce que ne tɛ yen tuma bɛɛ i y'a fɔ cogoya min na donc ni ne tɛ yen nɔ olu bɛ se ka wɔni dafa olu b'o dafa mais kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i hakili t'i denw na il y a un suivi qui est là a kɛra cogo cogo i mana don heure la i n'u bɛ baro kɛ u b'a fɔ a karisa yɛrɛ ye nin kɛ bi tantɔ mais e ye ba fasuguya min ye c'est vrai i nana i sɛgɛnnen don i tɛ ɲininkali kɛ i bɛ don dɔrɔn i bɛ t'i da bon i tɛ bɔ a kalama mais il faut demander n'i nana a bi aw ka journée kɛra cogoya min non seulement denw yɛrɛ bɛ dɔ f'i ye mais mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni minnu tilenna ɲɔgɔn kan olu fana bɛ dɔ f'i ye an y'o fɔ a m'a lamɛn dɛ donc tu es interpellé donc i kan ka rôle min jouer sisan e fana b'o jouer. Voilà. Je n'ai pas dit que c'est parfait, hein. Il n'y a pas de modèle parfait. Mais en Bébanji, alors en parlant, tout n'était pas parfait. Mais on essaie en bas voilà. Et mais et ka konna na sisa ambanya bala ibe ka foto ma alhamdulillah akanogo. Mais ni akasu mokoti ko o wakati nuna parce que ali kuma do la iba fo ki balma yere i balma mu yere kanga ki ko lado iba soro o te inni amise ka foti o no o kasu nuna na sisa to e yere bi se ka jiri to ko mi ibita den bla crèche de la abeto no al na kara korobayali ibita bla yoro la yoro den garde yoro nune la walma ere bula ka to parce que ame dominer ko bi demsen nga éducation amano abi ere bi do bi ga ambition na ke parce que mokoti bolo ni mokoti bolo be ni bara ba exiger ai ere bi do bo bela ouais parce que tu fais un choix to dita ni ere bi do bo bela c'est que les journalistes bay ni le héros ni joli ni a ça veut dire qu'il y a choix que donc ni be ken journaliste bay mais akli boli mais ngasoko parce que mokoti donc tu revois tes ambitions à la baisse, tu es obligé pour qu'il y ait à jongler. C'est tout ce que je peux dire par rapport à ça. Parce que carré il a fait ça. Dingo iburi ne mene mo fruko il de fait ni be bara de mene ça. Il de be ambition est bara de donc a fait comme des carrières ban soro it sera soro parce que en société reste quand nous sommes du pilier. Nous sommes ni mobila ikanaki no. Bon, la famille est prioritaire dans tout ce qu'on fait. Idée ni cho ani ka dula kalani ou des priorités follow. Bon, on est priorité mais ni nyala la ka fo de meti bolo la fonte moni RT ah bien de dobi ka mission na ke il est pas dit que itika barake mais tu revois à la baisse c'est que ni mo be kila kuma toi tu réponds présente do bola ibe jedo ko tu es obligé on est hakilnay et amé fait ka ɲininkali dɔ fɛnɛ kɛ yalima secret domaine bi ɲa bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la présentation domaine kɔnɔna na ka kɛ présentatrice vedette yɛrɛ ye sur le plateau secret domaine yɛrɛ bolo ça s'exprime pour nous mettre à l'aise pour parler avec toi formation minnu kɛra bu secret de bolo ne fɛnɛ fɛ ka dɔ fara kan ah oui, dans ce métier-là, est-ce que c'est secret là? Moi, je pense que l'essentiel, il y a qui est de nous fait. Il y a mon rôle bouillant, il y a le public qui doit être qui l'a dit. Et ce public-là a besoin de vous. Allô? Allô? On a quelqu'un. Salam alaikum. Kaoule Kabo Bonorea. Abifo, il y a qui l'aide du maître de Grada Kunka. Mais il faut qu'il y ait un vidéo faux. Il faut l'imner. Nere Moussoudou. Aha. Journaliste Badou Mali Jamana. Aha.
aw ka bi jɛmukan an ye nafaba sɔrɔ a la. O diyara an ye o ye laɲini ye. Sabula journaliste muso i n'a fɔ muso baarakɛla bɛɛ mais journaliste ta. Kɛrɛnkɛrɛnnenya b'o la quoi. Kosɛbɛ. Sabula journaliste i bɛ se ka bɔ wagati bɛɛ. I bɛ yɛlɛ sɔgɔma jigin RT journaliste la yɛlɛ wagati t'a la. Kosɛbɛ. I bɛ se ka bɔ sɔgɔma i bɛ se ka jigin fɔ su fɛ. Bon a ka ca Ala fɛ ni i cɛ ma kɛ mɔgɔ faamuyalibaga ye. A bɛ se ka na ni problème caman ye. N'a bɛ ka ɲininkali min kɛ i ka invité la. A tulo b'i la yalwa sisan e bɔra muso nɔfɛ. Mais e tun t'a dɔn ko journaliste don wa. Bon fɔ furu nana kɛ. Bon i bɔra kalama ko journaliste don. Bon au début muso in ka di ye. Bon mais a ka baara caya kama. Tuma bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ muso in bɛ voyage la walima hali sɛgɛnnafiɲɛbɔ don o b'a sɔrɔ olu bɛ baarakɛyɔrɔ la. Parce que journaliste ko b'a dɔn télé kɔni télé ye non stop ye. An yɛrɛ b'an sigi don o don k'a ɲɛ lajɛ télé la a ko ka d'an ye parce que a b'a vraiment an bɛ faamuyali caman sɔrɔ a ka journal la. Maintenant est ce que sisan ni cɛ nana k'a bɛ n'i imposer i ka o bɔli ninnu na par exemple hali selidon ninnu na i bɛ bɔ taa plateau kɛ walima i bɛ taa reportage kɛ parce que tuma min na mɔgɔ tɔw bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ka d'a kan ni mɔgɔw bɛ so u bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la u b'u sigi ka télé de lajɛ bon mɔgɔ minnu bɛ kɛ télé la olu bɛ informe pour olu tɛ se ka ye so o tuma na ni cɛ nana sisan nin nɔ k'a bɛ na i imposer la ne b'a fɛ ɲɛ k'a fɔ a ye yalɔ ale comportement jumɛn kan ka taa an balakaw fɛ k'a ɲɛsin o cɛ ma k'a se k'a a la faamuya pour que ale bɛ se k'a ka baara conserver ka tila k'a ka mariage a ka foyer fɛnɛ a ka to a ka foyer fɛnɛ la a bɛ se ka mun fɔ an ye o la ɲininkali filanan ne b'a ye k'a fɔ bi journaliste muso camanba de bɛ yen caman yɛrɛ dɔw yɛrɛ y'u ka baara bila an y'o kaw camanba de ye caman y'u ka baara bila parce que u cɛ ma so dɔw b'a fɔ bon i bɛ taa service la i bɛ to i ka baara la mais i tɛ taa mission na bon an b'a dɔn journaliste yɛrɛ ɲuman a tɛ taa kɛrɛnkana kɔ tuma dɔw la donc n'a fɔra k'e tɛ taa mission na bon et puis tuma dɔw la hali pour que i ka baara yɛrɛ diya dɔ ka nafa fɛnw sɔrɔ f'i ka to ka taa mission na mission intérieure bɛ yen mission extérieure bɛ yen nɔ. Ni cɛ tɛ sɔn o ma maintenant o muso sinɛ kan ka jumɛn de kɛ ale k'a ka furu conserver ka tila k'a ka baara conserver mais cɛ kɔni cɛ dɔw b'a fɔ ko i kɔni bɛ to i ka baara la mais fɛn min ye voyage o t'a la donc o ɲininkali fila de bɛ ne bolo ka ɲɛsin ɲɛɲɛ ma k'a fo k'a waleɲuman dɔn a ka baara kɛko ɲuman a n'a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ la diɲɛ don o don ka malidenw kunnafoni. A ye foli minɛ an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ i ni ce i ka ɲininkali ninnu diyara n ye kosɛbɛ n'Ala sɔnna an bɛna ɲininkaliw jaabi. Abi abuma a b'an ka baara in dɔn dɛ. I b'a sɔrɔ ale jarabilen don. Awɔ. Allo. Allo. Salamaleykum. Aleykum salam tɔgɔ duman jamu duman ka wele ka bɔ min. Bon ne tɔgɔ ko Papa Aïdara. I Haïdara an b'i fo. Ne ye journaliste ye. Donc o de la n ɲɛ b'aw ka émission na bi a diyara n ye kosɛbɛ parce que invité min b'aw bolo ne yɛrɛ ka idole de don wa ale de ne formé fana. Donc c'est pour cela n kelen k'a yɔrɔ minɛ dɔrɔn ko fo n ka don bi émission kɔnɔ. D'abord ne ta kun fɔlɔ ye témoignage ye c'est-à-dire que il faudrait d'abord féliciter ton invité. Parce que mɔgɔ cɛsirilen don jamana in kɔnɔ aujourd'hui n'i y'a ye anw yɛrɛ bɛɛ donna nin baara in na c'est parce que an y'olu de ye télé la olu fana bɛ se k'a fɔ k'olu ye mɔgɔkɔrɔba wɛrɛw ye télé la mais anw fana ka mɔgɔkɔrɔba y'olu de anw fana y'a olu de ye télé in na a ka diya anw ye anw fana ka don nin baara in na moi quand je venais à l'UFM c'est la première personne qui m'a tenu par la main k'a fɔ ok i bɛ se ka tugu ne kɔ n fana k'i dege nin baara in cogoya la et tu trouveras que hali ne bɛ reportage ni fɛn minnu kɛ a caman bɛ yen nɔ dɔrɔn il y a la petite fausse qui est dedans. Donc c'est pour cela que kelen ye k'a ye bi a diyara n ye et aw ye mɔgɔ min ta o de bɛ se ka a ɲɛfɔ ye kosɛbɛ fɛn minnu bɛ nin baara in kɔnɔ mɔgɔ kan ka se ka mun kɛ mɔgɔ kan ka se ka minnu ɲɛdɔn
Donc an b'a fo a ka don o don su fɛ ka na sigi télé la ka information ɲɛnamaw d'aw ma a b'a lajɛ a ka d'an ye pariliw ka ɲi fɛn bɛɛ ka ɲi donc tu vois donc an b'a fo o la maintenant question min bɛ ne bolo o ye la première question c'est-à-dire ni journaliste muso i furula i cɛ y'i furu mais a kelen k'i furu kɔfɛ de i kɛra journaliste ye donc contrainte nana o kɔfɛ de y'a ye c'est-à-dire k'a b'i furu tuma min na i tun tɛ journaliste ye et tout mais i furulen kɔfɛ de contrainte nana aw de la a nana ye sisan nɔ i tun bɛ se ka baara caman minnu kɛ so kɔnɔ i tɛna se k'olu bɛɛ kɛ bilen donc o la muso ka comportement kan ka kɛ jumɛn ye o la comment gérer ça cɛ yɛrɛ fana kan ka comportement jumɛn de kɛ o la comment peut-être expliquer à la femme maintenant aw kan ka se k'o conflit peut-être interne gérer cogo min na o ye kelen la deuxième question c'est que an ɲɛ b'u la télé la ce qui fait que i bɛ diya mɔgɔ caman ye kosɛbɛ est-ce que ne bɛ fɛ k'a dɔn en tant que femme n'u taara terrain kan n'u taara reportage la est-ce que mɔgɔ bɛ fɛn f'u ye fɛn minnu déplacé len don tuma dɔw la wa est-ce que fɛn bɛ fɔ u cɛw fana ye par exemple a ka fɔ sisan nɔ dɔ ka t'i sigi ka i t'a dɔn ko ne ka cɛ ye nin ye i ka sigi ka dɔ ne ko muso min ye journal kɛ sɔrɔ aw m'a ye mais a ka di ne yɛrɛ est-ce que o retour cɛ b'o retour k'a ye wa ni cɛ b'o retour k'a ye a b'a fɔ ni gɛlɛya de wa ou bien a t'a fɔ ni gɛlɛya ye donc en effet k'o fana dɔn si son mari est jaloux ou pas en plus est-ce qu'ils ont peut-être des commentaires ou des je sais pas ce qu'on leur dit par exemple sur le terrain souvent des mots un peu déplacés en tout cas courage à vous bonne émission et que nous continue à nous émerveiller sur la télévision nationale. Merci beaucoup. Ambifo niche ikamala la kosebera. Ambi mam ni wele ligue ko hakil nata da ba bele de l'info mu fana be ka laje ka essayer ka wele nu te kan soro amba be fo jem gan sigu ya bele de leni be ni chi akati mi njala e ena fo sisa amba fo ani mam be nyon bulal sa ka masala jem kan da kunka ali de nyanya Aliou Traoré allo ali de nyanya Aliou Traoré ma dugulinte journalisme yere domaine kornana kerengere ni ala amba bele de l'info il faut le nous nya ma we wele ke sa nya bula tawdi ka ni abi ambe ka la jode unichi ujarani ko sebe ni wele ni ambu fu kerengere ni ala me papa idara fu papa idara e doni nyana mai pi barain kanun bala donc ala ka ayre bulu me ka barain ali bi ala ka yiri wala ka to mandama ale re ne fana ka idole surtout a dossier traité ni yora bi si dossier ni na ala abtaka ka sale stiglen steroin allo todo mundo va a hablar gabon Sékou Touré ka bɔ Falajɛ ambe Falajɛ na lamine be fo Sékou Touré la togola yakile jibe jam kanda kun kan Sékou ne bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn an ye foli minɛ ka da kan an bɛ ka aw émission lajɛ an nimisi wasalen don o diyara an ye kosɛbɛ an bɛ i yɛrɛ ka invité fo n'o ye Ɲaɲa Aliou Traoré ye kosɛbɛ Ɲaɲa Aliou Traoré anw ye sifinnakaw ye an ye denmisɛnninw ye an bɛ kalanw na donc na an ye Ɲaɲa ye télé la don o don an bɛ nimisi wasa a bɛ télé la baara kanu don anw na kosɛbɛ ka da kan Ɲaɲa ye référence ye dans le domaine de la communication an b'u fɔ nka anw bɛ fɛ ka kɛ communicants ye an bɛ fɛ ka kɛ journalistes ye nka muso journalistes anw siralen don u ɲɛ ka sira u ɲɛ ka da mun kan an bɛ mun ye ani an bɛ mun mɛn o de ye k'a fɔ ko muso journalistes caman ko u ka furuw tɛ laban ka da kan u caman ni u cɛw tɛ bɛn a dɔw la yɛrɛ n'u ni cɛw bɛnna i bɛ taa sɔrɔ cɛ somɔgɔw ka ko a bɛ kɛ problème ye donc ne bɛ fɛ ka ɲininkali mun kɛ Ɲaɲa la yala u b'o min fɔ k'a fɔ ko muso journalistes tɛ mɛn furu la yala a sabu dɔ ye de k'a fɔ ko c'est parce que muso u tɛ kɛ so tuma bɛɛ wa ou bien c'est parce que journalistes yɛrɛ dama de kan ka furu ɲɔgɔn ma
voilà n'a sɔrɔla ni journaliste yɛrɛ dama de kan ka se ka furu ɲɔgɔn ma pour que u ka ɲɔgɔn faamu donc ni n'a bɛ se ka an bilasira o la a faamuna voilà o de kun ye ne ka ɲininkali ye an b'i fo i ni ce merci k'a fɔ ɲɛna o kuma in o ye kuma kɔrɔ ye nka tɛ tiɲɛ kɔ dɛ awɔ an b'aw fo kosɛbɛ ɲininkaliw cayara an bɛ appel jɔ yan nɔ walasa ni ɲininkali ninnu bɛ se ka walawala cogo min na an bɛ kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo halisa maa caman ye weleli kɛ ka ɲininkaliw kɛ appréciation yɛrɛ barika bonya i bɛ se ka jumɛn fɔ kanubagaw yɛrɛ fɔlɔ yanni an bɛ ɲininkali ninnu jaabi ayi mucu ka weleli yɛrɛ la n bɔra k'o de fɔ n ko donc ça veut dire que émission bɛ ka lajɛ mɔgɔw bɛ k'a lajɛ a diyara n ye aw kana wuli ka bɔ a kunna dɛ an bɛ yan nɔ an bɛ k'a bɛɛ fɔ yan nɔ ça s'exprime on va s'exprimer aujourd'hui Inch'Allah. voilà ɲininkali fɔlɔ ni o kɛra an balimakɛ dɔ fɛ ale y'a ɲininkali kɛ k'a yira k'a fɔ ko i muso maa minɛ ni i bɔra kalama ko journaliste don i bɛ se ka jumɛn fɔ o yɔrɔ la ni bɛnbaliya bɛ na aw ni ɲɔgɔn cɛ bon abi n'i ko k'i bɛ kuma o kan komi i n'a fɔ i ye muso douanière ta i ye muso policière ta i ye enseignante ta i t'a dɔn k'a kun ka baara ye nin ye i taara bɛn a ma nin baara in ye parce que ni ne y'an ka baara kɛcogo lajɛ an ni polisimusow ma jan ɲɔgɔn na o exigence ba b'u fɛnɛ kan yɛlɛ ɛriw t'u la jigin ɛriw t'u la et puis olu yɛrɛ taw ka jugu n'anw ta ye parce que olu bɛ si yɛrɛ kuma dɔw la permanence la sili t'anw t'a la o par exemple sili t'anw t'a la awɔ i bɛ segin so mais les policières par exemple je pense bon je parle sous contrôle parce que n bɛ caman ye dɔw bɛ jigin sɔgɔmada joona dɔw bɛ yɛlɛ o bɛ mɔgɔ caman t'a la o dɔw bɛ se ka 2 jours kɛ yɛrɛ shift la u tɛ tila n'u yɛrɛ ka faamuyali la ou bien femme militaire ninnu n'u yɛlɛla u b'a fɔ ni yɛlɛla n bɛ jigin fo sini kɛnɛ ou bien femme pompier ninnu bon o bɛ exigence ye bon n'i taara bɔ o kan yen nɔ sisan ka taga sɔrɔ ko o tigi b'o baara fasuguya la donc e kan ka mun k'o la encore une fois peut-être aw b'aw sigi aw bɛ kuma ne kɔni kun tɛ nin kalama yɔrɔ i kɔni tɛna fɔ k'a ka baara jɔ parce que bi bi in na bɛɛ b'a dɔn ko cɛ kelen tɛ se du kɔrɔ aw bɛ dɛmɛ de aw bɛ fara ɲɔgɔn kan donc sara kelen tɛ se ka aw denw ladon sara kelen tɛ se k'e yɛrɛ ladon a t'i cɛ ladon donc muso in fɛnɛ jɔyɔrɔ dɔ de b'a la a ka sara min bɛna jɔyɔrɔnin dɔ b'o fɛnɛ la donc pour que e bɛna ka et puis pour que e b'a ka carrière tiɲɛ voilà donc moi je crois qu'aw sigi a k'a fɔ peut-être exigence dɔw bɛ yen minnu ka gɛlɛn kosɛbɛ donc a n tɛ jɛni ni i n'a fɔ ni siliko kuma minnu fɔ n'i bɛ se k'a la i ka baarakɛyɔrɔ la e taw n'a bɛ se ka bɛn ni heure ma ko musoya yɛrɛ yɔrɔ don donc peut-être n'o bɛ négocier o bɛ négocier mais il faut pas oublier que anw musow de fɛnɛ ko cɛw bɛ se fɛn fɛn la k'an fɛnɛ b'a bɛɛ kɛ 50-50 voilà donc u bɛ si cogoya min na an fɛnɛ y'a jira k'a fɔ k'an fɛnɛ bɛ se ka si ten donc ko bɛɛ dialogue ye aw de b'a lajɛ aw bɛ kuma aw ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ moi je crois que ce n'est pas la peine k'a fɔ k'i b'a ka baara tiɲɛ c'est que a ko in tɛ tegu anw dɔrɔn na ko journaliste musow quoi a bɛ domaine wɛrɛw la et je sais que d'autres femmes la vivent ces difficultés là mais je crois que n'aw kumana aw bɛ bɛnkan sɔrɔ a la quoi kosɛbɛ halisa an bɛ to communication kɔnɔna de la awɔ de do dɛ ni mission mun fana ye ɲininkali kɛ mission ko hukumu kɔnɔna na awɔ parce que a yɛrɛ ye mun fɔ ko mission awɔ baara in yɛrɛ base ba nafasɔrɔ yɛrɛ caman bɛɛ ye mission ni cɛ ko muso tɛ taa mission na i bɛ se ka cɛ nɛgɛn cogo di k'a sɔrɔ kɛlɛ ma kɛ furusa ma kɛ i ka t'i ka baara bon ne yɛrɛ kɔni réalité dɔw bɛ yen anw yɛrɛ b'o dɔn hali bi an ka yɔrɔ la muso dɔw tɛ taa mission na anw fɛ yen parce que u cɛ tɛ sɔn awɔ olu bɛ yen o tɛ anw fɛnɛ ka baarakɛyɔrɔ dɔrɔn ye o bɛ baarakɛyɔrɔ wɛrɛw o tɛ journaliste musow dɔrɔn ye dɔw cɛ tɛ sɔn ni muso tɛ taa mission na awɔ muso bɛ jɛ mission o kɛ seri fila yɛrɛ la choix don awɔ bon et puis o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko juguya don o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ayi bon bɛnkan don quoi komi furu fɛnɛ n'a sigi kan bɛ yen nɔ bon n'a tɛ ban a tɛ ban na parce que cɛ i b'a nɛgɛ ka se fo hakɛ dɔ ma o a fɛnɛ ka tabiya dɔw b'a bolo a b'a fɔ n tɛ bɔ o kɔnɔna la bon i tɛ se k'a bolo kilo min ka se fo hakɛ dɔ fɛnɛ ma o donc concession don ale ye dɔ to ye i fɛnɛ bɛ dɔ to a ye donc n'a ko ko mission ninnu man n'a ye yɛrɛ de a tɛ ban o kuma na i y'a nɛgɛ f'i ye mɔgɔ wɛrɛw da don kuma la olu bɛɛ nana kuma ko k'a man dɛ a b'i bɛ jɔ mission kɔ kɛ mais ni baarayɔrɔ la ni a sariya yɛrɛ de bɛ yen nɔ bi ayi sariya t'a ye jagoya mission ko la baarakɛyɔrɔ la n'i taara fɔ chef ye je crois que chef kan k'a faamuya chef fana muso b'a bolo so
ko se ka ɲininkali dɔw fana nana ko mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni I fana tun t'a dɔn I n'a fɔ fiancé ta yɔrɔ in fana I tun t'a dɔn pepewu yɛrɛ ko I muso y'a ye kɔfɛ de a nana a kɛra ye ni o cas sugu fana nana o bɛ se ka gérer cogo di. Et puis moi je pense que o kan ka kɛ fierté yɛrɛ I bolo n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ bon I ye muso furu mais I tun t'a dɔn a bɛ baara min na exactement et puis tu t'es rendu compte que journaliste don et puis journaliste respectelen don et puis y'a ye k'a fɔ a yɛrɛ baara nɔ ka ɲi journaliste in na moi je pense que I kan k'i disi funu ka don I bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ la ni muso de ye Abibatu Konta ye aw t'a ka émission na ye ça s'exprime mɔgɔw bɛ weleli kɛ u bɛ kumaw kɛ a n'a ka invité bɛ ɲɔgɔn faamuya a bɛ éclairage caman d'an ma an ka société yɛrɛ tagabolo la mais fierté de y'i bolo n'e kan k'a dɛmɛ n'e kan ka mɔgɔ dɛmɛ e bɛ Abibatu de dɛmɛ fɔlɔ yɔrɔ e tɛ Abibatu bɔ a ka émission na et puis il faut pas oublier que je l'ai dit en début d'émission en journalisme façon baara de don parce que on participe au développement ye ka mɔgɔw éduquer développement ye ka mɔgɔw sensibiliser an ka baara in bɛ munumunu de kɔnɔ développement ye k'a yira k'a fɔ État bɛ nin kɔ bi bi in na État bɛ ka nin baara in kɛ anw population anw ka baara in ye pour que ka État dɛmɛ a sankɔrɔ ka taa jango Mali yɛrɛ bɛ position min na bi bi in na on a beaucoup de responsabilités donc anw fana bɛ faso baara dɔ de la moi je crois donc ni I cɛ min ye garisigɛ sɔrɔ parce que garisigɛ de don ka femme journaliste sɔrɔ an t'o fɔ non garisigɛ de ni ye muso sɔrɔ muso ka kɛ muso ɲuman ye dɔrɔn donc moi je pense qu'il kan k'a dɛmɛ a ka baara de la pour k'a ka sankɔrɔ ta dɔrɔn ka taga et puis anw ka baara in problème min b'a la jama baara don ni cɛ ma ɲɔgɔn faamuya sokɔnɔna la kuma bɛ caya kɛnɛmana la voilà donc ale pere de kan ka bɔ diɲɛ na ko bɛ kalama I ka kow la pour que n'a ye mun mɛn kɛnɛma ale yɛrɛ ka se ka yɛlɛ ka tɛmɛ k'a fɔ u ye nin fɔ bi ya I bɛ tɛmɛ ne bɛ nin kalama awɔ ne b'o dɔn ne bɛ muso dɔn an bɛna keleya yɔrɔnin fana hukumu kɔnɔ parce que jama baara de don muso dɔnnen don ko ne ɲininkali mun nana fɛnɛ ni muso dɔ ka muso apprécier yɛrɛ sigilen ɲɛna ni o cas sugu nana sisan u bɛ se ka gérer cogo di. Bon, tu peux pas interdire les gens d'apprécier ta femme. Et aïe, tu vois, Amina. Ah bon, oui, béni que tout, oui, béni, oui, éducation que oui, et tu sais que Dimotri qui croit que comment a t'enjoué alors, et mais il t'a fini le bien en faire. Bon, et puis c'est un personnage public. Personnage public, il sait qu'il y a des carcans de kono et béjéru, nous m'emballa columbala. Donc, et tu as comme maturité sur la faux, on t'en a resté au bella. Et puis bon, avec la chouka chance. Est-ce que autant bien la fois qu'il t'a qu'elle est bella. Au contraire, tu es fier, tu te dis que ma femme, on l'aime bien. Donc voilà, moi je crois qu'il y a tout là quoi, il y a un quoi. Donc c'est vrai qu'on expose les lignes, bon, il y a docteur Soula, il y a docteur Moussou Tchéma, il y a alors qu'il y a frappé les gars, mais il y a le docteur Moussou Tchéma, tu n'es pas interdit à faire Tchéma. Voilà, donc moi je pense qu'ils sont assez matures pour que la famille a fourni public qui bara là, béni appréciation d'eux et les gars la génie quand il y a de faire la ligne mais était nos bergeros ou bien. An bɛ ɲininkali la jaabi yani an ka kuma kuncɛ kuma d'i ma ni o ye ko u b'a fɔ journaliste muso tɛ mɛn furu la yalima u kan ka furu yɛrɛ damaw de ni ɲɔgɔn cɛ aw man ka furu ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ yɔrɔ o man ɲi o la aw si tɛ kɛ so kɔnɔ cɛ b'a sɛgɛn ni sɛgɛn a bɛ ɲɛnabɔ yan et puis o man di sa baro jumɛn bɛna k'aw ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛna baro kelen de kɛ ayi o man di a bɛɛ y'a domaine kelen ye i fana bɛ taa avocat dɔ ta i bɛ taa docteur dɔ ta i bɛ taa enseignant dɔ ta pour que il y ait cette émulation là n t'a dɔn n b'a fɔ cogoya min na pour que hakili jagabɔ ka ɲa ka taa fɛ ale bɛna kuma wɛrɛ fɛ yen e fana bɛ dɔ wɛrɛ fɔ ale donc échange bɛ yen quoi aw bɛɛ bɛ dɔ ta dɔ fɛ yen o ye ne ka conception ye voilà encore une fois je le dis c'est mon avis donc k'a fɔ ko furusa bɛ yɔrɔ bɛɛ la ala de ye furu da
a ye furusa da voilà o tɛ se ka temu anw muso journaliste dɔrɔn o kɔni ye baro de ye donc u kana fɔ k'anw dɔrɔn don bɛɛ n'i ka difficulté de o bɛ dépend foyer kɛcogo la o bɛ dépend aw ka relation kɛcogo la ni ala ko k'a bɛ ban don min na a bɛ baw don ni ala yɛrɛ ko k'a bɛ continuer aw bɛ continuer bɛɛ bɛ furu ɲɔgɔn kɔrɔ aw bɛ se ka san kelen san fila kɛ furu bɛ woyoya maa ti sa o aw tila ka ɲɔgɔn minɛ parce que o b'a sɔrɔ denw b'aw ni ɲɔgɔn cɛ donc o ye ko wɛrɛ ye furu n'a tagabolo ye quoi o tɛ baara ko ye quoi a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i taara furu n'a tagabolo ye à mon avis voilà donc an b'an ka furu la an t'o fana fara an kan ayi furusa jɔn y'a fɔ ko furusa ka ca k'a tigi ka taga ayi k'a ka taa a t'an sɔrɔ yɛrɛ tɛ na ye an bɛ muso furulen bɛɛ bɔ ka yira a la yen bɛɛ bɛ yen nɔ foyi tɛ yen nɔ i bɛ se ka ladilikan jumɛn di ne ni ɲɔgɔnnaw ma an minnu donni kura don a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ fɛ ka avancer a kɔnɔna na ladilikan jumɛn b'i bolo k'a ladi a lase journaliste muso denmisɛnninw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la. awɔ Abi ne bɛ tile k'o fɔ ni taara yɔrɔw la si je change avec la nouvelle génération comme je le dis peut-être on bɛ tagali sen de kan sisan anw ye mun k'a la tuguni an tɛn'o kɛ tuguni an ma kɔrɔ mais a kɛra cogo o cogo an ka kɔrɔ ni aw ye an fana ye dɔɔnin k'a la mais don o don on apprend dɔwɛrɛ tɛ ka kɛ baara in fɛ et puis i kana saliya la ni saliyara la dɔrɔn a tɛ ɲɛ i bolo ka mɔgɔw bonya i ka baara kɔnɔna la parce que ce qu'on va demander de toi et ce qu'on va demander des hommes kelenw tɛ muso ka ko ka gɛlɛn kuma bɛɛ hali n'an taara reportage kɛyɔrɔ la n'i bɛ ka interview ɲini cɛw bɛ interview ɲini cogoya min na ani anw b'a ɲini cogoya min na kelenw tɛ donc ka bonya don i ka ko la o y'an ka société yɛrɛ tagabolo ye donc muso ni bonya de ka kan donc n'i fana b'i ka baara in na i yɛrɛ k'i yɛrɛ bonya labɛnni cogoya la i k'i yɛrɛ bonya kuma kɛcogo la mɔgɔw fɛ i k'i yɛrɛ bonya la donc n'i y'i yɛrɛ bonya mɔgɔw b'i bonya i ka baara kɔnɔna la et puis i k'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ jama baara de la tuma dɔw la i n'i ka kungo bɛ bɔ i ka so i bɔra yen nɔ i diminen don i ni cɛ ma ɲɔgɔn faamuya ou bien i den dɔ man kɛnɛ ou bien i ba bɛ cogoya dɔ la degun b'i kan mais n'u bɔra kɛnɛmana la i kan ka dɔn k'a fɔ k'i ye bɛɛ jɛ ye mɔgɔw ka sira tɛ i ka problème na a b'i filɛ nin bɛ yɛlɛ i fɛ a b'i fana bɛ yɛlɛ ni problème b'a da la o ye personnage public ko ye donc o bɛɛ ye difficulté dɔ ye baara in na mais an kan ka kɛ ten tɔ de donc mɔgɔ hakili kana bɔ yɔrɔnin kɔ et puis toujours est-il que quand les gens ont besoin de toi il faut toujours répondre présent n'aw mago bɛ ɲɔgɔn na ɲa ne ma nin faamuya nin bɛ kɛ tan tɔ ne kɔni delila ka kɛ tan a bi donc je pense que n'i y'a kɛ ten tɔ baara in bɛ ɲɛ i bolo donc o n'a ɲɔgɔnnaw don et puis k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ baara kɛ chef dɔw de ye chef direction dɔ bɛ yen nɔ hiérarchie dɔ bɛ yen donc i kan k'o hiérarchie bonya ni n'i ka hiérarchie bonya baara la i ka baara a bɛ gɛlɛya i bolo kosɛbɛ parce que n'i y'a ye olu bilala i kunna n'i y'a ye olu bɛ ka taabolo dɔw ta i fana kan k'olu dɛmɛ u ka baara kɛcogo la il faut respecter sa hiérarchie voilà. kosɛbɛ an bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fo ko ɲininkali laban min nana sisan bataki la ko k'i ɲininka an cɛ a b'i ka journal apprécié cogo di ni 20h sera n y'a parler sigilen bɛ mɔgɔw ɲɛma a bɛ journal la appréciation bɛ cogo di est-ce que ale b'a dɔn ko ni parler sigilen bɛ est-ce que ale tɛ ka information de lamɛn téléphone dɛmɛ an ka wele tan an ka ɲininka donc baroni an bɛna bila yan c'est un téléspectateur comme tous les autres il regarde le RTM a bɛ RTM na a bɛ nouvelle lajɛ et puis nous au contraire parler min kɛra cogoya dɔ la bi a bɛ fɔ rouge à lèvres min cayara dɛ est-ce que i ka fini in jɛngɛnen donc c'est un téléspectateur comme tous les autres et puis il regarde les éditions et puis voilà s'il a des choses à dire il le dira c'est comme mes amis mes parents si ça va pas s'il y a quelque chose qui va pas ou quand je prononce mal les choses ça va faux voilà donc a bɛ RTM na quoi comme tout le monde wa ale ta o tɛ digi an na o bɛ d'an ma donc o b'a sɔrɔ an bɛ améliorer mais ni ɲininkali dɔ kɛ ne y'a m'o jaabi o ye jumɛn ye o ye présentatrice vedette a bɛ sɔrɔ cogo di an bɛ émission kuncɛ n'o ye ne y'a yɛrɛ de bi ta in conclusion kɛ ka jama labila présentateur vedette a b'i k'i ka baara fɛ dɔrɔn ne bɛ n ka baara de fɛ o a bɛ ça va faire
peut-être 20 ans aujourd'hui que je fais le journal télévisé, mais je suis un journal, un journalira avec Adné. Je le ferai à Beira Morola, ni Soudjaï. C'est ni sérieux, ni professionnalisme. C'est que tout m'intéresse dans mon journal, quoi. Car faut qu'il y ait une quête, une torateme, à une étatité, fin février, ma académie. Et j'ai le plaisir tous les soirs, quand un téléspectateur vous retrouve. C'est vrai qu'on a des soucis, on a des problèmes, mais baran cadni. Donc, moi, je sais que il y a des gens qui se retrouvent en moi. Et ça, c'est une fierté pour moi. Donc, il n'y a pas de secret. Il y a qui a bara fédéral, à qui gagna. Il y a déjà fait la eau, il y a maçon, il y a menuisier, il y a qui a bara inféban. Il y a qui a mabe. Numéro ya ou fa a car ça bara bara fait, car ça boulot no kain no abeta. Donc, ce n'est que ça. Otea. Odo. Kanu photo bo. Abe bela jeli fu ka kanu mo fu ko sebe. O ku fodi o kum kon na fana ma technicien fu ko de no abi obu jabati reji la shaka kulibala fa de fulo no ni orena. Ambe kambe do do ko mere ni alo ira na ni erkele na sheriff la jabaran soka. Abe kambe e ko me fa